Oni nyangma ala jebaga na ala mebaga belajeli ama fo au bisimila Korola TV kan ako bi kunnafoni amba kurubo fle Mali gouvernement be ka chesri cancer du sein ani cancer de col de l'utérus kelella nambore no amna ndadu Mali kurankola no temena ka bueno esi jamana be ka kuma nyogoya do sabati uri nyogonche u jamana saba konnana Mali, Burkina, and Niger. Nambore no, amna tagasi Nigeria jamanama no lui attaque dosoro amna ndadula no temena gawe chinois oluka production de foie gras obeka tanye alibi kwa jamana kono na ubore no amna na se France jamanama ni wakati na gelea chama be uka ka sababu yake finten kwe no luga finteni mbika taga fo 40 degrés faut tasser au nyefe. Nous mettons en lumière une entreprise sérieuse, dynamique et engagée au service de la population qui est Global Jari Service. Amena adamine ni anga kenya kwe. Gouvernement malien beka à la lutte de cancer du sein et du col de l'utérus poursuit alibi. Plan triennal do sigilembe senga no labana yasa kaseka prévention renforcée, dépistage précoce et prise en charge des patients région na jamana kono. Autorité sanitaire ye wele ke musolakaw ye yasa ubaseka ta ou dépister régulièrement kaseka nogoya ta chaya jamana kono tugaya mina. Alibi ambe Mali kono. Fidèles musulmans ye Ashura célébré ni vendredi temenena Bamako ani région chamana. Prière do kera ka ɲɛsin bɛɛ basigi ani prospérité doninkola jamana kono. Autorité religieuse ye wele kɛ population ye ka se ka solidarité ani keleya basigi cogo min na u ni ɲɔgɔn cɛ. N'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ an bɛna na se an ka EDM ko ma n'o y'an ka kuranko ye. Mali jamana kɔnɔ Mali ye 15 milliards de francs CFA de sɔrɔ pour que ka se ka projet de centrale hydraulique de Kourouba ka se k'o accélérer cogoya min na. N'o bɔra yen nɔ an bɛna se AES ma. Burkina Faso, Mali ani Niger experts olu bɛ ka u ka travaux de renforcement dɔ poursuivre yasa ka se ka coopération renforcée u ka jamana saba in ni ɲɔgɔn cɛ. AES ko la fédération u ka changement bɛ ka kɛ sécurité, intégration économique ani libre circulation des personnes et des biens. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa se Nigeria jamana ma. Nigeria jamana ka attaque kura dɔ kɛra bi État du Plateau la n'o kɛra sababu ye ni mɔgɔ caman ni tora o attaque ko la. Autorités bɛ ka recherche caya yasa ka se ka tɛgɛda kɛ ni attaque kɛbagaw kan. N'an bɔra yen nɔ an bɛna taa se kunnafoniya international dɔw ma. Kunnafoniya international Chine jamana kɔnɔ. Chine ka production de foie gras o bɛ ka fanga sɔrɔ kosɛbɛ o secteur kɔnɔ. Jateminɛ caman y'a yira ko ni Chine jamana n'u y'u cɛsiri u bɛ se ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ ka tɛmɛ Faransi la. Ni Faransi de bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la nin wagatiya la. Y'a dɔn nin wagati la Faransi bɛ ka canicule belebeleba traverser n'o ye forte chaleur ye. Faransi kɔnɔna fan 14 bɛɛ lajɛlen na i k'a dɔn ko nin funtɛni a bɛ ka kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ b'u k'u ka appartement to yen nɔ ka se ka taa yɔrɔ wɛrɛ la. Ekɔliden minnu bɛ Faransi kɔnɔna na olu ka heure falenna fo ka taa se dɔw ma n'olu kelen don k'u ka cours yɛrɛ suspend. O kɔfɛ u ka service sanitaire mobiliselen don hali bi yasa ka se ka kisi kɛ surtout sijɛlakaw fanfɛ. Experts ye wele kɛ ko nin changement climatique in bɛ Europe firi kama. I k'a dɔn hali goudron tigɛli o ka gɛlɛn yɔrɔ dɔw la ka sababuya kɛ nin funtɛni ba in ye ani nin tile ye.
humidificateur ani climatiseur olu si tɛ ka sɔrɔ bilen n'olu dɛsɛlen don ka tila k'olu prix caya Faransi dugukolo kan. Faransɛw yɛrɛ kun sigilen tɛ ni funtɛniba in ye nin wagatiya laban in kɔnɔna na. Ni kun ye an ka bi kunnafoni ye ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la an b'a fɔ aw k'aw sɔgɔlen to Korola TV la yaasa kunnafoniya kana se ka tɛmɛ aw kan aw k'an bɛn.